Ne fɛ mɔgɔ min dabarilen don ka bana jugu bila a la i bɛ garo tigɛ kuru 7 furabulu b'a la garo yɛrɛ sun i b'a tigɛ kuru 7 n'i y'a tigɛ kuru 7 i b'a don daga kɔnɔ ka ji k'a kan k'a tobi k'a mɔn k'i kɔ a la tile 14 n'o ye dabaribana o dabaribana sɔrɔ i farikolo la n'a kɛlen don k'i dɛsɛ n'i tɛ ka foyi k'i yɛrɛ ye fura bɛɛ ɲini ka dɛsɛ a b'o wuli ka bɔ buna hadamaden kan pewu. A bana jugu bɔ mɔgɔ kan. Ni siri jugu fana b'i la i siri la fo a kɛlen don ka kuma sulu si ma i bɛ garosana janjan ɲini k'a cɛ ci n'i y'a cɛ ci i bɛ bɔ a 2 ni ɲɔgɔn cɛ k'a fili i bɔtɔ i b'i ka hami fɔ i bɛ fɛ ka bɔ degun min kɔnɔ i b'o fɔ a la k'a fili karifuru la n'o ye siri o siri sɔrɔ i la mun b'o garisigɛ la nafolo la layidu la i tɔgɔ la ko la a b'o bɛɛ tigɛ k'o b'i la pewu. An bɛ bi ta kuncɛ n bɛ yafa ɲini ko fɛ ko mɔgɔ t'i bolola kala bɛɛ minɛ dibi kelen na f'i ka dɔn ko su gɛrɛ bɛ kun. Ni Ala sɔnna bi an bɛ bi ta in kuncɛ inchallah. Merci beaucoup. Merci à toi. On dit merci à tous ceux qui nous ont suivis aujourd'hui. Voilà, nous étions avec Abou Ansedi, le trône de la géomancie, Abidjan, Doutre, Carrefour, Akwaba. Les gens au 07 97 97 17 85.